ka kɛɲɛ ni malien minnu bloquelen do ni wagati kofɔlen na bi ni malien caman de bloquelen do an ni Côte d'Ivoire frontière la an bɛna ka fɔ gɛlɛya caman o bɔra ko in na bɛɛ b'a la k'i ta fɔ mais en réalité an ma se ka foyi faamuya ko in na o de y'a kɛ bi an y'a fɔ an bɛ nin plateau spécial in sigi plateau min kɔnɔna la kuma bɛna di bɛɛ ma fɛn min ye hali commission maaw yɛrɛ an bɛna o ɲini maa minnu yɛrɛ fana bloquelen do an bɛna ɲini k'u fana lasɔrɔ nka an b'an yɛrɛ ɲininka bi a bɛ san kelen bɔ Mali yɛrɛ kun ye délégation bila ka taa Côte d'Ivoire ka taa lajɛ sigiyɔrɔko ani mana dayɔrɔko ni soko bɛ kɛ cogo jumɛn an b'a ye kalo kelen fana yanni kan cɛ an bɛna k'a fɔ wulikajɔw fana kɛra tugun walasa ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ mais ni dugu bɛɛ la dugu 20 ani kɔ Mali kelen de binna ni maloya kɔnɔna la bi n'an ko a ma kɛ maloya ye an ye nkalon tigɛ kuma caman bɛ kuma in kɔnɔ an b'a to u yɛrɛ ma u k'o ɲɛfɔ mais an kɔni bɛ min kɔni dɔn min n'o o kɔni fɛrɛlen do n'o o ye kuma ye min n'a tɛ wuli o de ye k'a fɔ baara wole bilala bɛɛ ma k'a fɔ ko an bɛna musakaw fara ɲɔgɔn kan téléthon yɛrɛ kɛra k'a fɔ ko ka wariw fara ɲɔgɔn kan an bɛ Baronin Gambi fo nin kɛnɛ kan Baronin Gambi min n'ale ye miliyɔn 20 ale y'o di ale y'o di k'a fɔ ko an k'an boloma dɛmɛ n'o ye Baronin Gambi yɛrɛ ye o miliyɔn 20 di balimaw an bɛna k'a fɔ o bɛɛ kɔfɛ wariw farala ɲɔgɔn kan nka bi maliyɛnw bɛ si la dibi la u bɛ si la mairie kɔnɔ dɔw bɛ si la kɛnɛma dɔw bɛ ka si kari kɔnɔ an kun bolo ko kari tan fɛnɛ don ko kari tan fɛnɛ tɛ kari mun don u yɛrɛ bɛn'u da don a la ka a ɲɛfɔ nka nin bɛɛ kɔfɛ u selen kɔfɛ i bɛna k'a fɔ kuma gɛlɛman ye mun ye depuis a bɛ kalo kelen bɔ Koroko maire a ye hectare 1 di o kuma na Mali supporterw ma o sɔrɔla jɔn ka wulikajɔ fɛ la diaspora malienne minnu bɛ Côte d'Ivoire malien minnu bɛ Côte d'Ivoire communauté malienne minnu bɛ Côte d'Ivoire olu de démarché ka se k'o ɲini k'o aménager o ɲininen kɔ k'o aménager i bɛna k'a fɔ o dabɔra uniquement k'a fɔ ni malien minnu ma se ka siyɔrɔ sɔrɔ olu ka se ka taa yen ka se k'u tobiliw kɛ ka se k'u dayɔrɔw ɲini ka se ka fɛn caman kɛ nka nuance fila bɛ ka don kuma fila la an ma min faamuya n'o ye o kuma na fɛn min ye Koroko sous-préfet an n'a sɔrɔ maire ye terrain di hectare 1 di ko ka espace mun don tantiw de bɛ taa siri a la mais Koroko maire Koroko sous-préfet ale ye bataki bɔ a bɔlen a kalama k'a fɔ ko fɛn min ye Mali ka car caman bɛ ɲɔgɔn kana n'a kɔnɔ Mopti jɔ maa 1000 ɲɔgɔnna la k'a fɔ ko olu ka donni ko mais an y'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire autorité a y'a ɲini bɛɛ fɛ n'i bɛ don Côte d'Ivoire a k'a sɔrɔ i bɛ taa jigin yɔrɔ min na o ka dɔn i bɛ taa yɔrɔ min na o ka dɔn barisabula kanko de don Côte d'Ivoire autorité ko ale y'o ŋaniya siri mais an b'a ye k'a fɔ supporter ninnu selen frontière la i bɛna k'a fɔ supporter ninnu ɲininkara mais an ka ŋununukan sɔrɔli la ko supporteriw tɛ mɔgɔ façon kelen ye dɔw bɛ yen olu donna kari in kɔnɔ mais u tun tɛ fɛn min an ka supporteriw ka bolo kan u tun bɛ ka taa u yɛrɛ di u kan ka taa jigin u jigiyɔrɔ la dɔw fana bɛ yen olu yɛrɛ fana bɛ o kuma na an ka supporteriw ka bolo kan mais préfet kelen ka kuma min na kari jɔlen kɔfɛ u ye kuma bila ka taa Koroko préfet a ye bataki bɔ o bataki kɔnɔna la n badenw a b'a sɛbɛn kuma bɛɛ kɔfɛ k'a fɔ k'a y'a ye ko Mali ka supporter jamakulu dɔw bɛ nalen k'u bɛ maa caman bɔ ko nka ko a b'a bilala kunna k'a fɔ ko fɛn min ye groupe E n'o o maaw don n'o o ye Mali ye k'a fɔ ko o santé kɔnɔna la k'i bɛ k'a fɔ ko yɔrɔ min bɛ yen n'u u kan ka taa bisimila ye k'i ni yɔrɔ in jateminɛ k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ in a labɛnnen tɛ k'a fɔ ko ni maa hakɛ bɛ se ka si ye ko nka ko n'a y'a sɔrɔ ko nin kibaruya lajɛyalen don k'a fɔ ko nin bɛɛ maa hakɛ bɛ nalen ka na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u tɛ se ka kun nin yɔrɔ in kɔnɔna la ko nka en conséquence ko fɛn min ye kɔlɔlɔ ko la k'a bɛ min fɔ ko k'a fɔ ko ni maa ninnu ko u kan ka yɔrɔ ɲini u bɛ si yɔrɔ min na u bɛ fɛn yɔrɔ min na walima ka so ɲini so min ye appartement meublé ni ɲɛgɛn bɛ yen ni fɛn bɛɛ bɛ yen walima n'a y'a sɔrɔ somɔgɔw b'u la u bɛ jigin mun fɛ yen u ko o papier kɛ ka na ko ni nin si ma sɔrɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw ka papier kɛ k'a yira k'a fɔ sini ni Mali match banna an b'an jɔ a kunkɔrɔ ko an bɛ segin n badenw ni si tɛ baasi ye n bɛ lettre bila page kan maliyɛn bɛɛ ka lettre in suit lettre in ampliation de kuma ye ampliation sous-préfet bɛ a ye jɔn ni jɔn kɛ ampliataire ye fɛn min ye commandant 4e région militaire donc ce qui veut dire balontan ko tɛ ale y'a bila sécurité minɛn de kɔnɔ an ma nin kelen ni faamu dɛ Mali ambassadeur an ma nin kelen ni faamu cogo si la ampliation 4e région militaire 4e région de la gendarmerie préfet de police de Koroko consul général du Mali archives et bureau. Donc, il y a ampliation blakata, gendarmerie et police. Donc, ce qui veut dire que ni Maliens ont ni façon, ça peut menacer la sécurité intérieure de la Côte d'Ivoire.
bon ne bolo malon takuye u ka mɔgɔ yɛrɛ bɛ Mali la makili bɛ ni mɔgɔ makili bɛ Mali kan 2002 la mɔgɔ dɔw sira école kɔnɔ u sira école kɔnɔ bon ni yɔrɔ an ma nin faamuya an tun bɛ fɛ ka Mali autorité wele a ka nin yɔrɔ ɲɛfɔ an ye bi ni appellation adressée la gendarmerie ni fɛn dɔ kɔrɔ Côte d'Ivoire sécurité ka disposition bɛ ta ka Mali ka nin troupe in contrôler pour que ka menace écarter donc ainsi ma balontan côté tun a bila la sécurité minɛn de kɔnɔ ayiwa an ye tila ka kibaruya min fana sɔrɔ su in na n'o kɛra tare ye o de ye k'a fɔ Mali ɲɛmɔgɔyaso ali commission d'organisation de la CAN min yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ Côte d'Ivoire ye u ye solution sɔrɔ ko la maa minnu bɛ yen n'u bɛ supporters ka bolo kan u ka so sɔrɔla u siyɔrɔ sɔrɔla u dayɔrɔ sɔrɔla u ka papier bɛɛ sɔrɔla olu kɔni ka tagali ka don Côte d'Ivoire o ye sini sɔgɔma ko ye nka maa minnu bɛ yen an bɛna u yɛrɛ wele maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu bɛ ka si kɛnɛmala nin waati in na an bɛna u yɛrɛ wele kuma kana kɛ kuma fangelema ye bɛɛ ka se k'i fɛla fɔ an n'a sɔrɔ Mali ka commission d'organisation mɔgɔ minnu bɛ yen olu kumakan kɔni kɛra nin k'a fɔ ko maa façon kelenw tɛ dɔw tun bɛ ka t'u yɛrɛ ye dɔw tun bɛ sira wɛrɛ kan bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la kari in kɔnɔ nka kari kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu ye min fɔ an ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn fɛn fɔra tagaliko la ani fɛnko la k'a si tɛ kuma sahalen k'a kuma si sahalen tɛ donc an bɛna u yɛrɛ wele an taara k'u sɔrɔ n'o tɛ an tun ye layidu di cɛ ma k'a fɔ k'an bɛ ka plateau préparer an bɛna a yɛrɛ ta mais an ma se k'a sɔrɔ an t'a dɔn min don donc hali bi n balimaw a ye continuer ka vidéo partager an bɛ ka u yɛrɛ wele an cɛ ko bɛ cogo di ayiwa an b'a fɔ a ye aw bɛ nin yɔrɔ min na ko bi aw bɛ Mali ni Côte d'Ivoire frontière la kabiri kunu aw ma se k'a don maliyɛnw sɔn ka ɲi wa mɔgɔ tulo b'a la ɔ k'aw ma se ka don ayiwa i bɛ se ka mun de fɔ n ye nin ko in ye Mali sɔrɔ cogo di bon n bɛ se ka min fɔ an kɔni bɔra parce que Mali kanu de b'an na ka fasodenya jira an taara an ye départ di 26 mars la départ dilen kɔfɛ faamaw y'an escorter an nana se Kajana ka bɔ Kajana ka se frontière la an sera frontière Côte d'Ivoire frontière la i b'i kan kɔrɔ tan kosɛbɛ an ka volume ka dɔgɔ quoi voilà an sera Côte d'Ivoire frontière la u k'an bɛɛ kɛ jigin ka taa ba dɔ bɛ an bɛɛ bɛ taa ka taa kɔrɔ mais Mali sɔrɔsiw y'a accompagner ka se fo Côte d'Ivoire frontière la u y'a accompagner ka taa an bila fo frontière la wala ok an bɛ armée Mali fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ o yɔrɔ la ye u fana bɔra ka tigɛrɛw fɔ ka fɛn bɛɛ kɛ donc an kɔni sera frontière la an jiginna à partir de 15h moins 14h30 30 comme ça voilà donc an jiginna u ye contrôle daminɛ contrôle des pièces contrôle daminɛna u ye tilara ka vaccination lajɛ vaccination lajɛlen kɔfɛ vérification bannen kɔfɛ o y'a sɔrɔ mobili tɛmɛna barrière la k'i jɔ k'i tilen hakɛ to ko volume man ɲi n bɛna hakɛ to n bɛna a bɔ foroko kɔnɔna la ko volume man ɲi allo n badenw a bɛ hakɛ to an b'a ta nɛgɛjuru sira wɛrɛ la an b'a ta nɛgɛjuru sira wɛrɛ la an b'a fɔ ko ni volume man ɲi dɔɔni donc a bɛ hakɛ to dɔɔni dɔrɔn an bɛna ta nɛgɛjuru sira wɛrɛ la voilà an bɛna ta nɛgɛjuru sira wɛrɛ la n'an y'a sɔrɔ o la a kan k'o numéro dɔn a bɛ vidéo partager hali bi a bɛɛ kun ye kuma in réalité yɛrɛ ka ɲɛfɔ maaw ka se k'a faamuya parce que an y'a ye mɔgɔ caman ye plaint ko volume man ɲi voilà an y'i ta nɛgɛjuru sira wɛrɛ la mɔgɔ caman tun bɛ ka plaint ko volume man ɲi oui donc o kɛlen mobile jɔra k'i tilen Koroko ma an bɛɛ kɔntana contrôle banna donc an taara don mobile kɔnɔ sisan u y'aw to a ka tɛmɛ fɔlɔ u y'an to an ka tɛmɛ mais c'est un jeu parce que commissariat min bɛ yen ils sont malins quoi parce que u y'an enregistré ni pièces yɛrɛ u b'i fa ɲininka k'i ba ɲininka u bɛ k'a don machine kɔnɔ bon m'a yɛrɛ Mali parce que u y'anw ɲininka vaccination ko ninnu ni fɛn bɛɛ la après ka faw ni baw ɲininkali kɛ k'i ka téléphone numéro ta o bɛɛ sɔrɔla aw bolo donc o bɛɛ sɔrɔla an bolo papier bɛɛ dɛsɛra maintenant sisan
mɔgɔw tamara ka taa mobili kɔnɔ bɛɛ taara don a ka mobili kɔnɔ dɔɔnin kɛra u y'an jigin ka na à partir de 18h30 35 comme ça an ye segin ka na an seginna ka na ko ka mobili sen kɔfɛ ko ka mobili la sen arrière la ko ka n'o lajɔ donc an mɛnna ka mɛn an ko mun de bɛ yen u ko non k'u bɛ ka fɛn dɔ vérifier ko parce que ko délégation fanga ka bon an kan ka taa jigin yɔrɔ min na allo n tulo b'i la voilà ko délégation fanga ka bon mais an bɛ ka taa jigin yɔrɔ min na o yɔrɔ numéro ma d'u ma téléphone numéro ma d'u ma donc cela veut dire k'an ma yɔrɔ ta k'an bɛ taa jigin plein air de kan donc ko yamaruya y'a jira k'a fɔ ko an tɛ se ka taga ko ka mobiliw lasegin arrière la donc mobiliw laseginna arrière la à partir de 19h comme ça fo 23h moins u sɔrɔla k'an labila ko da yɛrɛ k'an tɛ se ka jɔ yɛrɛ ka frontière la k'an bɛna si Mali frontière la donc mɔgɔw ye mankan daminɛ k'o bɛ kɛ cogo di u ko non ko an bɛ ka taa dugu gɛrɛ de la an tɛ se ka taa yɔrɔ ta yɔrɔ min courant tɛ yen ji tɛ yen ko ka taa mɔgɔw bila o kɔnɔ k'olu tɛ sɔn o ma donc ko an ma yɔrɔ ta ko yɔrɔ t'an bolo yen ko à condition que n'an bɛ se ka taa ni mati banna u b'an escorter k'an labɔ de u nana n'o bɔ a la k'a fɔ ko da yɛrɛ oui ko ten u b'an escorter k'an labɔ an bɛna si an ka frontière la o da yɛrɛ wɛrɛ t'a la k'an bɛna si an ka frontière la donc an nana an ka frontière la à partir de 23h comme ça an nana don an bɛ mairie cour kɔnɔ Mali mairie cour kɔnɔ dugu jumɛn voilà Kajana voilà o Kajana an b'o cour kɔnɔ vraiment Kajana jeunesse ni surtout mouvement des jeunes leaders mɔgɔ dɔw bɛ yen o président u nana an nana sɔrɔ olu ye yɔrɔw ko ka sigidaw bila an ɲɛ ka ban fila sigi ta kan ka ji k'a la ka bila an ɲɛ ayi maliyɛn tɛ ban maliyɛn na o n'o kɛra ka daga belebeleba fila sigi dugulabaw la ka ji k'a la bɛɛ y'i ko jikala la o jikala tɔw sɔgɔmada na mɔgɔw y'i ko voilà donc an tora o cogo la puis an nana fo sisan an tɛ se k'a fɔ ko information fiable b'an bolo parce que délégation mɔgɔ tun ka ca mais mɔgɔ caman bɔra an na quoi donc dɔw découragé la olu seginna non dɔw découragé la u seginna en toute franchise dɔw découragé la u seginna yɛrɛ de mɔgɔ caman bɔra an na wala wa a humiliation barika bonyana non c'est une honte totale mais n'a fɔra an bɛ bɔ dugu ni dugu k'a fɔ ko le problème d'hébergement ka t'o kɛ ka anw sɔrɔ c'est honteux mais an bɛ fɛ k'i ɲininka an bɛ fɛ k'i ɲininka kari joli de wulila parce que an ye kari tan de mɛn ko kari tan de kan ka wuli mais kari joli de wulila non en principe départ de la 26 mars la kari tan de tun bɛ yen mais kari tan na an wulila ni 6 de ye 6 nin fana o mɔgɔ kelen b'o la k'o ma ɲi o farala tɔw kan la ilaha illallah donc u ye kari tan de lajɔ u ye kari tan de lajɔ u ye kari tan de tun bɛ yen ara na ɲɔgɔn kɔ mais u bougera ni kari 6 de voilà an bougera ni kari 6 de bon kari 6 na an bougetɔ kelen tun bɛ yen o tun man ɲi kosɛbɛ o kari 6 fana kelen tun bɛ yen o tun man ɲi voilà o mɔgɔ fara mɔgɔ tɔw kan o kɔnɔmɔgɔ fana farala tɔw fana kan oui tout à fait tɛmɛ ni kuma ye voilà donc o farala tɔw kan an ye départ di o cogo la voilà donc k'a fɔ ko kari tan tun tɛ dɛ kari tan kɔni jɔra mais an bɔra ni min ye kari 5 donc u ye kari tan na jɔ mais aw bougera ni kari 5 kari 6 de voilà an bougera ni kari 6 de mais aw bɛ se Kajana wagati min na aw kari 5 de kun don tuma ye o mɔgɔ farala tɔw kan ok an ye kibaruya sɔrɔ commission maaw da ko aw bɛɛ ko bɛɛ kun tɛ supporters ka bolo kan ko dɔw bɛ yen k'olu kɔni olu taara fu mais olu ka hébergement kun b'u yɛrɛ kan mais minnu ka balo ani fɛn ale ni olu jigiyɔrɔ ko ko o kumana fɛn min ye o ni aw caman ɲagamina ɲɔgɔn na e bɛ se ka mun fɔ o la bon ne bɛ se ka min fɔ dɔrɔn c'est la mauvaise organisation sinon Mali ye jamana kelen de a tɛ tila o oui bɛɛ tɛ se ka chance sɔrɔ ka kɛ Bamako mais ni faso kanu b'i la n'i bɛ yɔrɔ wɛrɛ la ni Maliko wulila i bɛ sen don a la o dɔw ye instruction kɛ par ligne mais dɔw bɛ supporter bureau wɛrɛw kɔnɔ badge bɛ dɔw bolo ne yɛrɛ filɛ badge bɛ ne bolo donc badge bɛ n'i ye photo ta k'a ci o ye 500 de ye ni photo taara ni badge bɛ bɔ i na sam mais dɔw fana ye instruction kɛ par ligne ko n'a sera yen ko bɛɛ ka charge b'i yɛrɛ kan u bɛ se ka min kɛ dɔrɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ka taa terrain na ka na bɛɛ b'i yɛrɛ balo voilà donc o de fɔra
dɔw bɛ comité gɛrɛ kɔnɔ par exemple i b'a sɔrɔ dɔw bɛ Segu dɔw bɛ Moti n'i y'a sɔrɔ ECHO bɛ première division la ni o élément bɛ yen k'olu présentélen don olu bɔra comité dɔw de kɔnɔ ka na d'autant plus que dɔw yɛrɛ nana u tɛ supporter bureau la mais ballon ka d'u ye. D'accord mais sisan nɔ an bɛ fɛ ka min dɔn ministre yɛrɛ ka laseli kɛra mun ye nin na nin gɛlɛya ka maliyɛnw sɔrɔ maliyɛn ba 600,000 bɛ si la frontière la ministre jɔyɔrɔ kɛra jumɛn ye. o yɔrɔ nin na ne bɛ se k'a fɔ ne ka maliyɛnya ka bon cogo min na ni ne don. Awɔ. Depuis ne bɛ bɔ a kalama réseau développé don fan bɛɛ fɛ depuis ne bɛ bɔ nin kalama. Ne kun ye jɔn ye. Dimanche don. Ne kun ye jumɛn ye. ni ne tun ye ministre ye. Awɔ. Ministre ye état ka baarakɛla de ye. Jamanadenw fana n'i y'a mɛn ko peuple jamanadenw de don. C'est vrai. An bɛ ka bɔ ka taa dugu gɛrɛ de la. Awɔ. Dankari kɛra n'a ye. Awɔ. Ne b'o hali ni ne y'a ta réseau kan. Ne na mobili kelenw de la ka na olu mɔgɔw kɔrɔ. O dimanche kelen ni mana u sira lundi b'a sɔrɔ lundi 10 heures b'a sɔrɔ seliw kɔrɔ. O ye tiɲɛ ye. N'u bɛ soso la an bɛ soso kɛ ɲɔgɔn fɛ. Non ministre kun ka y'aw kɛrɛfɛ. Parce que n'i y'a ta k'a lajɛ n'i ko ko supporter a donna ta bɔra ta les supporters la olu ye terrain du nord entre les joueurs l'équipe. Olu tɛ se ka foyi kɛ fonctionnaire hali ni fonctionnaire b'a la olu ye kɛnyɛrɛye ye mɔgɔw de ye. C'est vrai. Mais ministre ye état ka mɔgɔ de n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ ministre de ma. Awɔ. Voilà donc ne tun bolo i bɛ na de. Maintenant, il peut la tercer le terrain, même la Kagele n'a dit. Ça, c'est vrai. Ni fana yera, en père Tobe Bouna, ministre Bora Kalama, Tinta Kalama, yera, même moi, mon démoralisé, le moral est remonté. D'accord. Si ça non, Anya Kibora Soroka Foko, à la barca la ko, n'y sur la fin bema. Bon, et de personnes qui sont passées avec du bas, qu'on a un moment en dessous, parce que information sur Tambolo, qu'a fait qu'on y a sur la cagne sur le moment. A bɛ se ka fɔ o bɛ fɔ e ye fɔcogo gɛrɛ la mais ni ɲɛ sɔrɔla a ma o bɛ dɔ sini don. Pour le moment ni information yɛrɛ yɛrɛ don k'a fɔ k'a labɛnnen don ka ɲa a man ka se nin na o. A man ka se nin na o n'i donna sisan i bɛ dɔ de ɲininka dɔ b'a fɔ u y'a fɔ k'an bɛ taa sini u y'a fɔ k'an bɛ taa sini aucune information fiable an tɛ se ka fɔ yɛrɛ ko nin de don. Vraiment c'est honteux. Ne min f'i ye an kana Ivoire accuser dɛ. Kɔrɔbɔrɔ autorité ma foyi kɛ. Algérie taara en délégation min a bɛ mɔgɔ 500 kɔ bɔ. Algérie. Ouais, Burkina taara min a bɛ mɔgɔ 500 kɔ bɔ. O puis u tilen n'u ka hôtel la direct u ye vol ta u tilen n'u ka hôtel la direct. Anw ta to bɔ. Aw bɛ nin bɛɛ la aw tɛ mɔgɔ 500 bɔ. Non a to bɔ. Délégation bɔra Bamako yan ka taa a tɛ mɔgɔ 500 bɔ. Non an bɛ yɔrɔ min na bi a to bɔ dɛ. Donc o de siyɔrɔ ma sɔrɔ o dayɔrɔ ko ma sɔrɔ foyi ma ɲɛnabɔ o ko la. Problème bɛɛ o yɔrɔ de ye. Le problème c'est là-bas. N'i y'a sɔrɔ tali tun taara k'an bɛ taa jigin direct la n tɛ k'a la o mais u y'a yira de k'a fɔ ko dayɔrɔ yɛrɛ de tɛ yen. Foyi fana ma ɲɛnabɔ yen. C'est vrai. Sinon kani kuma fɔra à un mois ni fɛn wɛrɛ don même ni mɔgɔw cira en tant que le représentant de l'état i bɛ balontanko kunna i bɛ stratégie kunna i bɛ wuli ka taa lajɛ de min don rapport mana di ma min hôtel sara ma ni quittance i bɛ segin ka taa ten à qui de droit. Ça c'est vrai. A tɛ se nin ma o voilà. Ok an b'i fo ni cira ka fɛn dɔ responsabilité confier i b'a kɛ ka s'a dan na de n'i y'a kɛ n'a ɲɛna mɔgɔw bɛ tɛgɛrɛ f'i kun mais n'a tiɲɛna dun. D'accord an kɔni an bɛ ala minɛ ni maloya in ye k'a fɔ ko sini ni min bɔra la an b'a ɲini fɛ yan'a ka décoller a ko las'a ma ni fɛn yɛrɛ ma bɔ a la fɛnɛ u ye layidu mun fɔ su in na an b'a tiɲɛ na a nkalon dɔ sini an b'i fo. Voilà merci beaucoup an tɛ se ka layidu ko fɔ parce que an tɛ fɛn kalama a ni ce. Merci. Merci ani baraji. N balimaw an b'aw fo k'a fɔ ko nin y'o ye an ma tila hali bi an b'a fɔ a ye k'a fɔ fɛn min ye miniko problème ye bi o kɛlen bɛ ka fan bɛɛ labɔ bi miniko problème kɛlen bɛ ka fan bɛɛ labɔ n'a y'a ta k'a lajɛ bi n badenw an y'an bolo jɔyɔrɔ min na tile bɔra ye Kure Male min dafirila mɔgɔ 4 tora la an b'a fɔ muso kelen tun bɛ o lajɔlen don hali sisan an bɛ ka jaabi kɔnɔ la an ma jaabi foyi sɔrɔ o la Sajo la an y'a mɛn ko marifaci bɔr'o la ko maa dɔ fana nin tora la kɔrɔpɔtɔ ou bien kɔrɔkɔtɔ kabiri tile 3 an bɛ ka émission sigi an y'a mɛn sɔgɔmada in na ko fɔɲɔgɔn donna dugudenw ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna kuma di dugudenw fana ma olu k'u fɛla fɔ an ye
n balimaw an b'olu fɛnɛ lamɛn min bɔr'o la olu b'o o lakalan an ye nin ye an dabali ban bi kosɛbɛ an bɛ min fɔ fanga ye ka jigin a ka taa fɛnw lajɛ bi Allahu akbar jamanadenw ka da la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la n ka jamana ye nin ye mais mɔgɔw ni b'a la ka bɔ enquête kow an t'a ɲɛdɔn a ka d'an ye mɔgɔw ka bɔ kow kalama a bɛ mɔgɔ hakili sigi jamana in bɛ bolo minɛ ko bi n'i kumara k'a fɔ i bɛ kuma fɔ fɔcogo dɔ la ko fɔcogo man ɲa mais ni nin koba ɲɔgɔnnaw kɛra enquêtew ka dayɛlɛ nin bɛɛ kan ka bɔ a kalama ni mɔgɔ min bɛ seereya min dɔn o ka taa n'o ye an b'an balimaw ɲininka dugu in na ye u k'a ɲɛfɔ an ye an ce an su Bumabel an b'a Paul Baze tɔɔrɔ sɛ wa awa an y'a mɛn sɔgɔmada in na ko aw ni aw sera ɲɔgɔn ma awɔ an bɛ fɛ k'a ɲɛdɔn a ko bɛ cogo di wala basi tɛ Bumabel an ye émission sigi kelen fo fila ni de ye sabanan ye bi sɔgɔmada in na faamaw solila ka don an kan ka gazi ci ka kisɛ yɛrɛ kɛ mɔgɔ min banana a bɛ mɔgɔ 6 bɔ min bɛ urgence la fɔlɔ bon mɔgɔ 2 kɔni sara o daluya b'i bolo o daluya bɛ n bolo a image fana bɛ yen ni n'a ye di an bɛ se ka image ci ma sisan su ninnu n b'a image ci ma ayi kan'o kɛ o man ɲi wala bon u ka mɔgɔw bɔra Bamakɔ ka na su ta a su somɔgɔw nana su ta u nana su ta kelen bɛ Kayi a banni sɛbɛn yɛrɛ an y'a dilan a b'an bolo n bɛ tila k'o fana ci ma i b'a ye bon komi mɔgɔ 2 bɛ yan nɔ dugutigi dɔgɔninw bɛ yan nɔ a n'a denw olu bɛ kuma o fɛ mais min gosira n bɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ cogo di c'est-à-dire kana mɔgɔ tɔgɔ fɔ ani min bilala ɲɔgɔn na ayi o to yen kana mɔgɔ tɔgɔ fɔ voilà bon ni min kana mɔgɔ tɔgɔ fɔ ani ɲɛmɔgɔ dɔ bilala ɲɔgɔn na o ye convocation tigɛ k'a d'a ma siɲɛ 2 o don fana mɔgɔ donnen jura kɔnɔ a y'a wele ko karisa e de mɔgɔw ladon jura kɔnɔ ko mais an bɛ ɲɔgɔn na dɛ faama ye nin fɔ banbagatɔ in ma nin fɔ civil ɲɛna ta min fagara bi i y'a faamu mais Bumabel ni an ka état mɔgɔw ni Asimi n'a ka jama ma wuli k'i jɔ ou bien an ka bɔ malidenya la an ka taa nationalité wɛrɛ ta tiɲɛ yɛrɛ la Mali kɔni bɛ cogo yan kɔni bɛ cogoya min na sajo la Mali yɛrɛ nɛgɛ tɛ ne kɔni na bi ne bɛ taa fara Ivoirien kan mais Bali ye cɛ sɔrɔ cogo di sala aw ye maramafɛn ta ka finitigiw sɛgɛrɛ wa ou bien a ye banbagaciya ko dɔ de kɛ a kɛra cogo di marifa cira situation jumɛn na wallahi o ye musokɔrɔba gosi yan bi i jɔ n ka téléphone d'u ma u b'a tɔ expliquer Bali y'a fɔ cogoya min na ani su Bumabel an tulo b'i la voilà marifa tɛ an bolo yan dɛ marifa foyi tɛ a tɔnbolimaw ni a donsow bolo yan nɔ an bɛ jura de la mɔgɔ ni maramafɛn tɛ taa jura la o ni sɔlinin tɛ dama bɛ sin sɔli min na o de b'an bolo yan nɔ u nana u man jɔ u man foyi kɛ u ni gasi ci de bɛnna mɔgɔw ma ka don jura sanfɛ u ye segin dɔɔnin dɔrɔn nin cɛ in u ye min gosi a kun na ne ye dugutigi den dɔ ye ne fa de ye dugutigi ye bi bi in na ne ni a jɔlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ e n'a kun jɔlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ ne tun ni a jɔlen don u ye ne bɔgɔ bi u tun bɛ na ne faga walahi mais Bali de y'a sɔrɔ wa ou bien a bugɔra fo k'a faga de Bali de y'a sɔrɔ Bali kisɛw Bali formew bɛ yan a ka ca Bali de y'a sɔrɔ a kun na ala kɔni ye ne kunna de ne ye n biri dɔrɔn Bali tɛmɛna ne kunna wallahi billahi Mali kɔnɔ tan Mali kɔnɔ mais an bɛ min ɲini Asimu ni a ka jama fɛ n'a ma kɔrɔnfɛla fana to yen nɔ bi na ka na kɛ Sajola mara la a ma nɔgɔ dɛ mais an y'a mɛn ko Sajola yɛrɛ fɛnɛ mara kɔnɔ ko ala y'a kɛ fɔɲɔgɔn dɔ na ko dɔ fɛnɛ nin tora a la yen hali dɔ kɛra Tabakoto Tabakoto i b'a hakɛto Tabakoto awɔ o fɛnɛ mɔgɔ sara o fɛnɛ la awɔ ko mɔgɔ 2 de sara o la dɛ o fɛnɛ ye marifa ye awɔ
awa bi aw bɛ mun de ɲini fanga fɛ nin bɛɛ kɛra su bɔra an y'a mɛn ko dugutigi fɛnɛ minɛla bi aw bɛ mun de ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ bi nin baara ninnu na. An bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ bi bi in na. U ka ta k'a lajɛ. A dɔn an fana ye maliyɛn dɔ de ye. A fɔra de ko Malikura. Mais anw fɛ yan nɔ Malikura man di si yan fɔlɔ dɛ. Kɔrɔlen de bɛ yan. Asi mun y'a ka jama ye a k'a lajɛ. A k'i ko filɛ Sadiola mara la. An bɛ dahirimɛ sɔrɔ yɔrɔ min na. A y'a sɛrɛ k'o la. N'o tɛ kɔngɔ ni minɔgɔ b'an bɛ faga yan dɛ. Mais a kɛ n'a fɔ aw yɛrɛ kun sigilen bɛ nin ye parce que a bɛ tile 2 bɔ aw ko u ko k'u bɛ taa faamaw ta ka na n'a ye k'a siran bɛ aw la aw ka kuma caman na a y'a fɔ. Aw ko a siran bɛ aw la quoi ko n'a y'a sɔrɔ u tɛna segin ka na aw kama. Mais mun ma sigi ka fɔ ɲini maire jɔyɔrɔ kɛra mun ye nin na. An ye sigi ka fɔ kɛ. Kunu yɛrɛ dɔgɔnin ninnu ni dugutigi bɔra région na n bɛ tila ka téléphone passer o ma. U ni maire bɛnna min na. U yɛrɛ b'a da don o la komi ne t'o kɛnɛ kan. D'accord. Voilà n bɛ téléphone d'a ma. Téléphone d'ale ma. Voilà. Waalaikum salam ta'ala wa barakatuh. Ne ko n bɛ fɛ k'i ɲininka. Jɔn yɛrɛ de ta ye dama in ye parce que ne ma se ka dama in tigi de dɔn. Bon bibi na an tɛ tigi dɔn dama in na parce que an bɛ tigi min dɔn dama in na. O ye an dugudenw de ye. Bon n'o bɔra yen nɔ société tɔgɔ la ko LCG de ta ye dama ye mais Semosi bɛ ka k'i impliqué a la ko Semosi k'a feerela Semosi de ma kumakan ma na dugu kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ ko yɔrɔ dira Semosi de ma o ma fɔ anw ye. O tuma na Semosi de bɛ ko in na mais Semosi de ta ye dama in ye. Donc an tɛ Semosi dɔn ni ta dɔn ni dama in ye quoi. An t'a dɔn Semosi t'a dɔn hali kunu an ka réunion kɛnɛ kan. A kuma fɔra yen nɔ vraiment an tɛ Semosi dɔn an bɛ LCG de dɔn. Kuma jumɛn fɔra a ka kɛnɛ kan ye aw ka sigi ka fɔ la mun de fɔra yen. Kuma min fɔra sigi ka fɔ la kunu Sadiola faama bɛɛ bɛ yen nɔ. A faama kunda bɛɛ mɔgɔ bɛ yen nɔ. Donc a yirala de ko ka dugutigi ka na fɔ a ka dugukɔnɔdenw ye ani baarakɛla minnu bɛ yen nɔ. Ko ka Semosi ka yɔrɔ ko k'a ye ko k'a to yen. Ko Semosi ka yɔrɔ. Voilà ko ka Semosi ka yɔrɔ ye k'a to yen. O ma SGG ta tɛ tugun wa. Ah bon u y'o de fɔ an ye mun kɔnɔ bani n kɔnɔ ko Semosi ka yɔrɔ ko k'a to yen. Dugutigi ko k'ale tɛ Semosi ka yɔrɔ dɔn quoi. Ale bɛ min dɔn o ye LCG de ye. Yo n'a fɔra ko Semosi ka yɔrɔ dɔn vraiment ale kɔni t'o dɔn. Mais ni ci de dɔn donc u bɛna ci lase dugukɔnɔmɔgɔw ma. K'a lase baarakɛlaw ma. Donc réunion kɔnɔna na même bɔra yen nɔ Sadiola faama bɛɛ ɲɛna. Bon o kuma tun kan ka gansili tun kan ka kɛ sɔgɔmada in na jura kɔnɔna na. O ma n y'a sɔrɔ 6h ou bien 6h30 comme ça ko faamaw donna jura kɔnɔ. Donc kumalasurunya la a kɛ i n'a fɔ a ye sigili min kɛ kunu ani faamaw. Bi aw kun bɛna t'o de gansi mini kɔnɔna la. Dama kɔnɔna la ka taa fɔ mɔgɔw ma bɔ sigafɔ kɛra nin de a ye bɔ dama kɔnɔ. A bɛ bali mun na 6h wagati aw ka fɔ la sisan o tuma na gazi ci ni fɛn daminɛ la. Renfort nana. D'accord. An ka mɔgɔw y'a yira ko vraiment an tɛ Semosi dɔn k'a fɔ k'ale t'a yɔrɔ ye quoi an bɛ yɔrɔ min dɔn o ye LCG de ye. O de papier fana ye kuma bɛ tribunal la quoi. Yo mais ni Semosi nana lettre di Kayi faamaw ma ka dɔ di Sadiola faamaw ma ko ka si tigɛ ko k'a to yen. An ka dugutigi ko k'ale t'o dɔn quoi. Bon kuma t'an n'u cɛ kuma foyi ma tɛmɛ an n'u cɛ donc fɛn t'an n'u cɛ fana. O de fɔra kuma in kɔnɔna na bon an bɛ sigilen bɛ bi ni Ala ye dugu ɲuman jɛ an bɛ taa jula la ka taa gansili kɛ yen nɔ quoi. Aw kun sigilen bɛ k'o de kɛ sabu ni Ala ye dugu jɛ bi aw kun bɛna taa dama na ka taa gansili kɛ. Ka taa gansili kɛ réunion kɔnɔna na kunnafoni min bɔra yen nɔ k'a da mɔgɔw tulo kan. Bon o ma sɔrɔ u ye mɔgɔw bila ka na donc fagali bɔra la blessés bɔra la fɛn caman de kɛra kɔnɔna na quoi. D'accord fagali min bɔra kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ u la. Mais maire ni préfet ni sous-préfet jɔyɔrɔ kɛra mun ye komi fagali kɛra est-ce que u nana ka na sigafɔ dɔ la walama ni parce que ni saya bɔra ko la an b'a dɔn k'a fɔ o ko kan ka ɲɛɲini o fana ye ko wɛrɛ ye. Su sara de fɔ su mɔgɔw nana ta mairie kɔni nana dɔgɔtɔrɔso la yen nɔ ka na blessés minnu bɛ yen nɔ ka n'u lajɛ. Ka na sugu lajɛ ani commissaire ka mɔgɔw. Mais gendarme minnu nana yen nɔ mɔgɔ si ma na yen nɔ. D'accord faama foyi kɔni mana ka na su ninnu kuma la.
fama foyi mana kayi fama foyi mana kana aw kuma ɲɔgɔnya banin toga ni sugo toga la mairie kɔnɔna na yen nɔ ani commissaire ka mɔgɔw d'accord olu nana belesew lajɛ ka sɔrɔ ka suw ninnu lajɛ donc olu taara depuis olu fana taara u ma segin o kɔfɛ faama fana ma bɔ kayi min bɛ na yen nɔ ka na lajɛ faama ma bɔ gendarmerie la ka na lajɛ dugutigi minɛ kun kɛra jumɛn sisan aw yɛrɛ fɛ o dugutigi minɛ kun o yi jɔ n k'a di a dencɛ ma a yɛrɛ bɛ kuma ayi denko t'a la dɛ i ye duguden de n'i t'a minɛ kun dɔn an b'a to yen ba dugutigi bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ an bɛ se dɔgɔtɔrɔso la Sadio la de yen nɔ quoi o ni dugutigi taara k'aw sɔrɔ yen nɔ mais an tɛ ka ma ɲɔgɔn ye quoi sisan Bonbel ne bɛna o yɔrɔ fɔ awɔ parce que ne ni dugutigi yɛrɛ kumana awɔ n bɛ n'a f'i ye cogo min a bɔra dugutigi da kɔnɔ ten awɔ ne ka denmisɛnnin dɔ de bɛ yen ko Sega awɔ u y'o de minɛ u y'ale wele telefɔni na k'a fɔ ko dugutigi u ye minɛ dɛ ani petini dɔ fana bɛ yen ko Mamudu u y'o fana minɛ bon kɔfɛ de dugutigi taara a bɛ taa intervention kɛ u y'a fana minɛ d'accord mais Bonbel ayi o ye sariya même namɛ awɔ ne b'a dɔn an bɛ direct la aw dusu kasilen don awɔ an ka kumaw fɔ k'a fɛ n bɛ fɛ ka dugutigi minɛ cogo de dɔn awɔ n bɛ min fɔ aw ye awɔ wallahi ni jo ni jalaki bɛ yen awɔ sariya b'a da kɛnɛ kan a kana jɔrɔ la awɔ bali min cira a bɛ yen awɔ maa min sara o bɛ yen a bɛ yen awɔ ko kɛra cogo min na a dɔnnen don awɔ n bɛ kuma kelen fɔ a ye ka nɔgɔ b'o la awɔ sariya bɛ nin ko sen ka se a dan na awɔ n bɛna min fɔ aw ye awɔ mali kɔnɔ kuma caman bɛ fɔ bi mini baarakɛlaw yɛrɛ fɛn min ye an ka miniw ye awɔ a ka di minitigiw caman ye bi ka Asimi ninnu mangoya awɔ a dɔw bɛ baara dɔ kɛ walasa ka tiɲɛni yɛrɛ don k'a fɔ ko transition yɛrɛ parce que yɔrɔ transition fanga man di min ye parce que transition fanga yɛrɛ nana dɔ bɔ miniw ka fanga la awɔ donc k'a f'i ɲɛna baara min filɛ ka kɛ nin ye tan enquête de bɛ kɛ k'a ko ɲini k'a dɔn damatigi a n'a damatigibaliya kuma t'o kan mais dama bɛ mun kan marifa cira circonstance min na o fana bɛ lajɛ est ce que marifa min cira finitigiw de y'a ci wa jɔn de fana y'a ci wa est ce que marifa kun tɛ aw yɛrɛ dɔ bolo wa non finitigiw de y'a ci ayi est ce que e ka sabaliba ye o ye ka kumakan de ye a to sariya ka baara kɛ a ɲɛ kan a ko tɛ to ten o ça fait ni fɛn kɛra dusukasi bɛ yen mais ne kun bɛ min nɔfɛ dɔrɔn ni saya bɔra ko la ka ɲɛmɔgɔ dɔ kun kan ka na kuma kana sangafo kɛ o bɛ kɛ sababu ye ka ko dala sumaya a tɛ su la wuli mais a bɛ tin don an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne ɲɛ bɛ nin min na nin jamana bɛ kulonkɛla ko dɔ la ko min n'a kɔlɔlɔ ka bon donc aw wele ko ye mɔgɔw k'a dɔn fɛn min bɛ sen na ko kɛra cogo min na nin y'aw ka version ye il se peut que jamana yɛrɛ fana ka version bɛ yen mais n'ala sɔrɔ ma an ka laɲini ye mun ye jamana k'a jɔ a jɔyɔrɔ la nin n'a ɲɔgɔnnaw la mais an b'a ɲini aw fɛ hali bi a ye sabali ni bɔra fɛn fɛn na saya kɛra fɛn fɛn na ala t'o ko to ten abada n b'o fɛnɛ f'i ye donc an b'aw bila kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn wele i bɛ pardon o tɛ somosi ye dɛ ayi n y'a faamu e ka sabaliba ye n b'i wele o t'ale dɛ o t'ale an b'aw wele u mana min kɛ ala de y'o kɛ an y'o faamu an b'aw wele u mana min kɛ jamana in ka ala de y'a kɛ ok an b'aw wele voilà ok n balimaw an bɛ ka siran min ɲɛ transition ko la a natɔ filɛ jamanadenw kana siga k'a fɔ ko jamana ka mara ou bien fangatigi dɔ bɛ yen ou bien entreprise dɔ bɛ yen ou bien maa dɔ bɛ yen sariya tɛ fɛn ni Asimi ka bi kuma lajɛ a y'a yira k'a fɔ ko fɛn caman tun bɛ yen ko mɔgɔ tun tɛ se ka s'o ma bi ko transition fanga ser'o ma kiiri sira fɛ mais nin de y'a ɲɔgɔnna baw ye ninnu y'a ɲɔgɔnnaw walahi anw bɛ kuma fɛn fɛn fɔ anw de ta ye transition ye ka si ka siw ka dugu cɛ ni ko ye transition ye ni ko bɔra la bi a kɔlɔlɔ fɔlɔ bɛ bi anw kan mais an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka jigin ka taa kow lajɛ fɛn min bɛ ka kɛ dugu ma bi a ka gɛlɛn walahi a ka gɛlɛn se tɛ mɔgɔ ye se bɛ ala de mais chaque fois jama kunturu ka to ka kami ka miiri ka jɔrɔ a man ɲi jamana yɛrɛ ma a man ɲi jamana yɛrɛ ma an tɛ joni jalaki ɲini mais depuis nin ko in bɛ tiriki tɔrɔkɔ la maa dɔ kun kan ka wuli ka taa fanga kunda ka taa kuma walawala ka taa kuma ɲɛfɔ ko caman bɛ kɛ nin ko kɔnɔ dɔw b'a daba kama k'a kɛ ka transition yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ marifa ci b'o la fɛn caman b'o la a ka fɔ ko a transition yɛrɛ ye nin kan ka fɛn denw na parce que bi bi in na an ye politicien kɔrɔw de
an b'an ka conseil de di an'an ka hakilina an ɲɛ bɛ nin baara minnu na min bɛ ka kɛ dugu ma bi ni mɔgɔw tɔɲɔ ni mɔgɔw tɔɔrɔlen u tɛ ka se ka kuma ni jamana ka réforme fɛn fɛn nana nin dugutigi kelen ninnu b'a bloqué u tɛ tugu a kɔ n'i y'a ye transition na référendum réussira dɔwɛrɛ tɛ dɛ a bɛ mɔgɔw kunna k'a fɔ jamana bɛ ka taa sira min kan a bɛ ka taa yɛlɛma sira kan jamana bɛ ka taa sira min kan a bɛ ka taa bi maliden bɛɛ bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo min na a bɛ ka t'o sira kan n'i y'a ye k'a fɔ transition ka fɛn caman bɛ yen transition ka o réussira jamanadenw de wulila ka to a kɔ mais n'a fɔra ko bɛ kɛ fo ka taa nin bɔ o la hali sini mɔgɔ t'a dɔn k'a fɔ ko bɛ niveau min na o de y'a to ne ko n ko an ka jigin dugu ma ka taa ko lajɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye foyi ye nin n'a ɲɔgɔnna kɔ bi an bɛ se k'a fɔ a bɛ ninnu kunna ko sebe semosi mais fɛn min ye ka texte voter ka wuli k'i cɛsiri jamana ye ni faransi wuli an kɔ ni amérique wuli an kɔ ni états-unis wuli an kɔ semosi t'o kɛ dɛ semosi nana dayirimɛ de ɲini semosi b'a ka nafa de ta semosi bɛ taa i n'i ka jamanadenw tɛ o semosi kelen de filɛ ka taa fara faransiw kan tugun ka tila ka taa fara sote baw kan tugun ka na jamana n'a denw bila ɲɔgɔn na ɔ e de b'a lajɛ cogo bɛɛ la i ka jamanadenw ye danaya mun da i kan i ka jamanadenw tugurikɔ cogo min na i ka jamanadenw ye ka hakilina su cogo min na ka to o kɔ tubabu tɛ mɔgɔ kɔ tubabu b'a ka nafa de kɔ bi sebe ne t'a dɔn semosi don min don fɛn min kɔni don sa o mais ni kɔlɔlɔ kɔni kɛra a ye taa ni dugumɔgɔw ka sigi a ka kuma a k'a bila u kunna ni fili min b'u fɛnɛ fan fɛ a k'o f'u ye ni fili min bɛ sariya fan fɛ a k'o f'u ye ni jamana ɲɛmɔgɔ ye enquête bila ka taa walahi n kala ala la u bɛ bɔ ko wɛrɛ kalama min tɛ nin si ye parce que fɛn min bɛ ka kɛ u bɛ bɔ a kalama la réalité des faits mais n'a y'a da rapport ma bibi in na fɛn caman bɛ yen an taara bɔ an bɔra a kalama mais bɛɛ sirannen don bɛɛ nin b'a kun bɛɛ jɔrɔlen don bɛɛ de jɔrɔlen don mais an k'an ka jɔrɔ an b'an ka jɔrɔ an k'an ka hakili kan ka sigi de k'a fɔ a bibi in na ni daluya b'i bolo i ka daluya dafalen b'i bolo tiɲɛ yɛrɛ la i lafiyalen don mais bi i bɛ kuma ka kuma i t'a dɔn i bɛ fɛn fɛn kɛ o tɛ mais ne b'a dɔn fanga a bɛ jamanaden de la réforme bɛ na a kana to ni dugutigi ninnu ka sigi aw la a kana to ni dugutigi ninnu ka bila u kunna k'a fɔ ko tiɲɛ la yɛlɛma min b'a kɛ k'olu sen t'a la a kana to ni dugutigi ninnu ka dɔn k'a fɔ a transition yɛrɛ bɛ ka taa min walahi n bɛ kuma ni dusukun jɛlen de juguya foyi tɛ n kɔnɔ sira caman fɛ mais n b'a fɔ la minnu bɛ ka fɛn caman kɛ bi olu mɔgɔ tɛ jamana in olu b'u ka nafa de ɲini mais jamana in bɛ bin anw de a bɛ wuli anw de jamana in tɔɔrɔ bɛ anw de kan o de y'a kɛ an b'a ɲini chaque fois ni ko gɛlɛyara an ka jigin dugu ma ka taa ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn fɛn min bɛ ninnu kunna bi o ye jamana y'a mago b'u la jamana ka sira t'u la u b'u yɛrɛ bolo u yɛrɛ fɛ se t'u ye u yɛrɛ fɛ u abandonné don bon jamana mara la nin de ka jugu fo jamanaden k'a bila a kunna k'a fɔ ne jo t'a la ou bien n jo b'a la o tɛ sɔrɔ abada fo fɛn dɔ ka kɛ sabu ni ko kɛra ni kɔlɔlɔ bɔra la jamana kan ka mission wɛrɛ kɛ ka taa o ko lajɛ a tɛ dan ten ko bɛ datugu ten an ye kure maleta fɔ mini firila assurance bɛ min na wa o dɔnnen tɛ papier jumɛn bɛ min na o dɔnnen tɛ mini foyi tɛ di ni cahier de charge t'a la k'a fɔ n'i ye dama tigɛ kan ka dama kɔlɔsi ka dama datugu o latigɛ n'o bɛɛ ye wa assurance bɛ min bɛɛ la mais fo bi an bɛ ten an ma se k'o dɔn o ye min ye baaraw b'a la ka kɛ jamanadenw minnu bɛ dugu ma u b'a la ka u yɛrɛ ɲininka bi u taara ka taa fan faamuya an b'a fɔ nin de la kuma bɛɛ a ye jigin n'i ye ɲininkali kɛ non tout va bien nin de kun kɛra nin kɛra tan nin de kun fɛnɛ tan o tɛ baasi ye o mais dimi mana fara ɲɔgɔn kan o de man ɲi kana jamanaden si kana siga a ka jamana baara la o de y'a kɛ an b'a ɲini jamana fɛ a ka jigin ka taa nin baara la a ka jigin ka taa a denw lamɛn jamana k'i sen don a denw na n'o tɛ bi an ka togoda caman bɛ yen maaw bɛ yɔrɔ min na ko bi tɔɔrɔ dan o tɛ Kayi mara yɛrɛ ka gɛlɛn kosɛbɛ bi komi kuma kɛra ko kuma bɛnnen tɛ bɛɛ da kuma bɛ yɔrɔ min na ko bi kuma bɛ kɛra kuma fɛn dɔ mais a ye taa kuma ta kumatigiw yɛrɛ da mais ne kɔni b'a dɔn Mali bɛ bɛɛ k'i yɛrɛ ye jamana jɔli baara la o de bɛ jamana ka réforme sinsin o de bɛ jamana ka baara caman sinsin bi in na n'i y'a ye k'a fɔ politicien ka réforme tɛ passé parce que a tun bɛ jamanadenw kɔnɔ mun yɛrɛ politicien ka baara la mais jamanaden bɛɛ y'a yɛrɛ transition ka baara la donc transition kan k'o dynamique in préserver transition kan ka cogo bi k'o danaya in sabati o cohésion sociale min bɛ yen transition kan ka ko sugu bɛɛ kɛ o kana tiɲɛ parce que maa dɔw bɛ yen olu b'a dabɔ kama transition tɔgɔ bɛ tiɲɛ cogo jumɛn fɛn jumɛn bɛ se ka transition la gosi olu ka baara o dɔrɔn de an kana bi o piège kɔnɔ donc a ka d'an ye nin ko tiɲɛ ka taa da kɛnɛ kan a ka ɲɛdɔn ninnu yɛrɛ k'a dɔn sa
LCV ou bien LCDD ani semonsi jɔn de ta ye dama ye jɔn de ye mɔgɔ bila ka na sabu jɔn ka intérêt bɛ ka préserver bi jɔn ka intérêt bɛ ka préserver bi n'o kɛra o kumana u ka dama min fana sɛnɛ mesure d'accompagnement ye mun ye u ka kalanko min nin kɛra sababu ka mun ɲɛ u ka kalanko la a kɛra sababu ka mun ɲɛ u ka ekɔlisoko la a kɛra sababu ka mun ɲɛ u ka kɛnɛyaso la u ka secteur bɛ cogo min na a bɛ cogo di walayi n'u y'u yɛrɛ o kɔnɔ k'a fɔ ko o dalawa taara da u ɲɛkɔrɔ dama yera a ka yɔrɔ la ni ne dira dugu ma ni ne bɔra ni ne sɔrɔla wa ni ne kan ka tila a ka jamana bɛna nin hɛrɛ de sɔrɔ a maa si tɛ k'i tɛ sɔn a ma mais n'a fɔra ɲɛ bɛ i ka jamana fan dɔ minɛ ka kɛ mini ye o bɛ mɔgɔ dɔ bolo e ma taa fan nafa sɔrɔ dugutigiw bɛ kuma bɛɛ bɛ kuma foyi an ka kuma b'o o yɔrɔ de kan n balimaw k'aw fo ka aw waleɲuman dɔ dante foli min na an b'a fɔ a ye k'a fɔ nin kɔni kun ye an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka d'aw ma fɛn min ye an ka supporters ka fanfɛla an y'a ye k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma sini solution bɛ sɔrɔla bɛɛ ka dugawu kɛ ka Ala wele Mali ka premier match ye sini ye Ala k'a ni kunnawolo di Ala k'a ni sankɔrɔta di Ala ka jamana in Ala ka Mali se nin kan nin Ala k'a don an garisɛgɛ la wakati bɛ nin kan salamu